kunnafoni carila Air Info Agadez fɔlɔ de fɛ alamisa lansara tɛmɛlen kɔ ko finitigi dɔw nana enquêteur kunnafoni di sɛbɛn soba kɔnɔ ka Sumana Idrissa Mayiga minɛ ka taga ni a ye yɔrɔsidɔnbali dɔ la bi juma a dɔnna ko police judiciaire kiribulon finitigiw k'olu de ye an baaraɲɔgɔn in minɛ kun jumɛn na ɲɛfɔli ma kɛ o kan fɔlɔ nka min dogolen tɛ o de ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun damadɔ bɔ enquêteur bɛ ka kuma fɛn camanw kan jamana maracogoya la sɔrdasiw fɛ min a ɲɛma ka fɔla olu man ɲi k'olu ti bɛn misali la kɔsa in na Koldef ni o cakɛda in sigira sen kan fanga dafiri kɔfɛ CNSP fɛ ko ka jamana nafolo minnu ŋanamu k'olu bɛɛ kani a dunbagaw la o cakɛda in ye pick-up mobili 100 san julukanini ninnu wariw la k'o di sɔrdasiw ma sefa wari miliyari damadɔni enquêteur ɲɛma ka fɔla o wari in ma don mobili ninnu na a sira fɛ kunun yɛrɛ in kɔrɔ kunnafoni di sɛbɛn in ko Rusi sɔrdasi karamɔgɔ minnu nalen don Niger tile fila in na kalan kama k'olu bi ka antenne dɔw sigi Niger cakɛda caman sanfɛ dugu kɔnɔ a ye ɲiningali kɛ a ka gafe kɔnɔ ko antenne ninnu bi ka sigi mun de kama jateminɛw caman b'a yira ko Sumana Idrissa Mayiga minɛlen bɛ a ka sɛbɛntaw de kosɔn minnu ti ka tɛmɛ CNSP jimi sira fɛ k'a sɔrɔ ni maa min dun bɛ nin kunnafonidila in dɔn u n'a fɔ ko cɛ in furadaman bi a hakilinan sɛbɛ a ka journal kɔnɔ kabini Mohamed Bazoum walima Mahamadu Isufu ka wagatiw la a ye minɛko damadɔ yɛrɛ kɛ ka tɛmɛ Niger caman b'a fɔ ko kunnafonidila kɔrɔbalenw na Sumana Idrissa de tɛ siran fanga ye o n'a taw ta kunnafonidilaw sɛgɛlen bɛ nin wagati na jamana kɔnɔ Samira Sabuka minɛlen ni a bilali kɔfɛ nin y'a kalo damadɔ ye Usman Tudu ni ale tun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ka kunnafonidila conseiller ye fana minɛlen don a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ Sumana Idrissa Mayiga ta filɛ kana da o kan Alpha Ka VOA Banbara tɔgɔ la